Mifa communication jabrani filɛbagaw aw minnu tɛ sɛgɛ aw tɛ ɲinɛ aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na bi kari avril kalo tile 28 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Fɛn min ye Mauritaniens ka ministre min ɲɛsinen don fanga ko ɲɛnabɔli ma n'ale bɛ wele ko Sidi ale bisimilala an ka jamana ma ɲɛma fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye avril kalo tile 20 san 2024 o sigi ka fɔ kun bɛ boli gɛlɛya minnu kun bɛ jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ ani Mauritaniens y'a yira ka fɔ ko an ka jamana fintigilakaw bɛ taa fo Mauritanie dugukolo kan ni ka taa kɛlɛ kɛ yen nɔ u y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye basigi ale ni bɛn ni kɛlɛya ye k'u bɛna a sabati jamana fila ale ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa Burkina fɛn min ye Burkina jamana ma ɲɛma ye n'o ye Ibrahim Traoré ye ale bɔra ka Fransikaw ka état major kɔrɔ n'o ye François ye a bɔra k'o dalaminɛ ani a y'a fɔ ɲɛna ko ale bɛ o bisimila bɛn ale ni kɛlɛya kɔnɔ a tilala ka cikan bila a ka fintigilakaw ma k'u labɛn don n'a nata kɛlɛ belebeleba bolodali la. San belebeleba min nana Nigeria jamana kan o kɛra sababu ye ka Nigeria kaso bonba ci ani o kɛra sababu ye fɛnɛ Nigeria kasoladen maa 119 olu bolila a yirala ka fɔ ko fɛn min ye maa 10 olu sera ka ta u tɛgɛ ma ni ka u bila kaso kɔnɔna na hali sisan kunnafoniw bɛ ka di Nigeria jamana fan 14 bɛɛ la ani ɲininiw bɛ ka kɛ sanga ani wagati. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan fɛn min ye Ibrahima Cissé ye n'ale ye RHDP parti secrétaire ye avril kalo tile 25 san 2024 ale bɔra ka kunnafoni di kunnafoni min b'a yira ko Ivoiriens ka kalatafili min bɛna kɛ san 2025 Alassane Ouattara ale bɛna kɛ olu ka parti cɛbɔ ye. An ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale bɔra ka kunnafoni di kunnafoni min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali énergie ko ma i n'a fɔ gasoil min kan ka di Mali énergie ma a kumana o kan. Bɛnkan min bɛ an ka Mali ale ni rebelle ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnkan bɔra ma colonel Wage ale bɔra ka foli belebeleba ale ni ka hakilina yira kɛ jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya kow tagali la. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'an ka dibila baarakɛlaw fo su ani tile an b'a fɔ aw kan bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ la.